Sisan an bɛ taa Guinée Guinée an kun ye kibaruya sɔrɔ k'a fɔ Barkhane ale ka lahalaya la k'a fɔ mɔgɔ dɔw ye kibaruya di k'a fɔ Barkhane kɛlen bɛ ka wulikajɔ kɛ ka baara dɔw daminɛ Mali ni Guinée frontière la. A kuma cayara kosɛbɛ. Guinée yɛrɛ ministre des affaires étrangères ale ye laseli k'a la. An ka jɛ an ka Guinée ministre des affaires étrangères k'a laseli lamɛn. Sigi Guinée ko kun tɛ tiɲɛ ye ko ministre de la défense bɔra k'o kuma nkalontigiya k'olu malo la ko mɛ ko mɔgɔ kelen de nalen filɛ don fenêtre fɛ tuguni ka na nin kuma lankolon in fɔ min yɛrɛ ye yɛlɛko kuma ye min yɛrɛ ye lagosi kuma ye ka s'a fɔbaw ma k'a fɔ ko Barkhane bɛna patrouille kɛ Mali ni Guinée cɛ. A bila an ka taa. Ce pays frère, en envoyant des milliers de soldats depuis cette guerre de 2012 au Mali. Donc, c'est vraiment ridicule de penser que... Ko frontière yɛrɛ bɛ Mali ni Guinée cɛ bilen wa ko maa b'a fɔ ko Barkhane bɛ taa patrouille kɛ. Ko Guinée ni Mali bɛ ka jɛ ka baara kɛ ko parce que Guinée bɛ Mali fɛ a bɛ Mali lafasa ko wa ko Guinée bɛ k'a ka sɔrɔdasiw bila ka na Mali dɛmɛ don o don ko jɔn b'a fɔ ko Mali ni Faransi bɛ kɛlɛ la Guinée bɛna ka na dayɛlɛ Barkhane ka taa don Mali ni Guinée cɛ ko c'est ridicule ko hali mɔgɔ min b'i hakili kan k'i man ka nin fɔ a bila an ka taa. On fait appel à d'autres pays et à la France pour sécuriser cette frontière-là. Le 22 novembre 1970, nous nous sommes battus tout seuls contre l'agression portugaise. En 2000, nous nous sommes battus tout seuls et nous avons gagné contre les agressions des mercenaires qui voulaient prendre la Guinée. Nous avons gagné. Nous avons aidé dans la lutte contre les terroristes partout dans le monde. Donc, c'est ridicule, je dis une fois encore, de chercher à créer la confusion dans la tête du monde en disant que la France et la Guinée vont déployer des troupes sécuritaires. Je le demande et l'ambassadeur de France est ici. Je pense qu'il va le démentir aussi. Monsieur le ministre, merci. Je n'avais pas prévu d'intervenir. Ko nin kuma in yɛrɛ ye mɔgɔ minnu bɛ nin fɔ k'u tɛ ko kalama ko kabi novembre 1970 ko mercenaires nana bi la Guinée kan la Guinée y'olu kɛlɛ ko wa ko kabi 2000 ko mercenaires nana bi la Guinée kan ko la Guinée bɛ ka 2000 mercenaires kɛlɛ ko ni terrorisme bɛ kɛlɛ diɲɛ yɔrɔ yɔrɔ la Guinée pɛrɛnnen don ka wuli ka taa ka dɛmɛ kɛ i n'a fɔ Mali la ko nka ko nin kuma min fɔlen don ko ka ɲagami don mɔgɔw hakili la ka mɔgɔw ja wuli diɲɛ mɔgɔw ja wuli y compris les Maliens k'olu ja wuli ka problème dɔw ni Guinée cɛ ko c'est ridicule ko a bi kuma in nkalontigiya bɛ a b'a nkalontigiya sini ko Faransi ambassadeur yɛrɛ filɛ min bɛ Guinée yan ko a sigilen filɛ nin yan ko ambassadeur ko kuma b'i bolo k'i yɛrɛ tɛ kuma in fɛnɛ nkalontigiya diɲɛ k'a mɛn ambassadeur ka kuma bila a la. Mais je voudrais simplement souscrire à 100%, même à 1000% à vos propos. Ce sujet n'est pas un sujet et je m'étonne de voir circuler ce type d'informations sur les réseaux sociaux. Je me demande qui peut avoir intérêt ainsi à agiter des questions qui ne se posent pas. Amene. Ko ambassadeur ko Guinée ministre des affaires étrangères ma qui est pma mi vo ko mbi ika pma inzengoro ma dondo 100% ko même 1000%. Ko ka jira k'a fɔ k'i ye kuma fɛn fɔ k'a bɛɛ tiɲɛ ko minnu bɛ ka nin kuma fɔ réseaux sociaux kan k'u bɛ nafa jumɛn sɔrɔ nin na kuma minnu tɛ tiɲɛ ye a bila. Pas un sujet et je m'étonne de voir circuler ce type d'informations sur les réseaux sociaux. Je me demande qui peut avoir intérêt ainsi à agiter des questions qui ne se posent pas. Ko ale yɛrɛ a bɛ bali ka nin kuma ye réseaux sociaux kan ko ne ko jɔnni ka nafa bɛ nin kuma ninnu surukuli la kuma minnu ni nafa t'u la ka mɔgɔw kun suruku ɲɔgɔn na ko jɔn ka nafa bɛ nin na a banna wa donc kumakanw kɔni filɛ nin ye parce que maa caman y'an wele k'an ɲininka Mali ni Guinée cɛ nin patrouille ko kuma in na mɔgɔw jɔrɔlen don cɛw kangarida ka fisa wuli ka bɔ nɔgɔ kan ye donc minnu y'an lasɔmi u jo ye lasɔmini ye wa u bɛ u ka hakɛw kɔnɔna na an b'aw ladɔnniya k'a fɔ Russie ni Ukraine cɛ
Russie tun y'a laɲini k'a fɔ u bɛ t'u ka base navale sigi Soudan pour que au moins u fana bɛ se ka farafinna lakana o ye u ka sous-marins bɛna ji kan yɔrɔ min na Américains ko a ti kɛ ka kangari da Soudan ye ko ni Soudan sɔnna k'u ta fila ni cɛtigɛ kunungo an ye kibaruya sɔrɔ k'a fɔ Soudan jɛna ni baara in ye wa a bɛna kɛ l'ambassadeur américain au Soudan ale tun ye Russie Soudan bila en garde ka kangari da u ye mer rouge o kun min bɛ bɔ Soudan n'o ye John Godfrey ye a ko ni Soudan masakɛw ye Poutine yamaruya ka taa a ka base sigi ye k'u bɛna Iran Soudan bila kelen na sur le plan international k'u bɛ fɛn bɛɛ tigɛ a la ka sɔrɔ bɛɛ tigɛ a la ko jamana bɛɛ bɛ se ka décider ni mɔgɔ min bɛ coopérer dɛ ko nka ko Soudan kɔni n'o kɔni zona ko ka sigi ni a conséquence ye ko base min bɛna sigi ko Russie hakilina de b'o la ko juillet 2002 la base militaire au Soudan a été incluse dans la nouvelle doctrine navale russe ko ka taa base sigi Soudan ko Russie y'o hakilina laɲinini daminɛ ko Russie bɛna fɛn bɛɛ kɛ walasa a ka force de défense aérienne o zone o bɛ se ka lakana cogo min ko san 25 accord in bɛ o de fɔ wa ko a bɛ se ka renouveler pour des périodes de 10 ans ko Haut Conseil de souveraineté soudanais Abdel Fattah al-Burhan ko interview la k'a fɔ l'Assemblée générale des Nations Unies que l'accord en question était toujours en discussion que discussion bɛ sen na accord in kan les États-Unis ont menacé au kɔfɛ ni Soudan y'a kɛ k'u bɛna représailles kɛ ko Soudan o kɔni bɛ k'a ka relation dayɛlɛ États-Unis o dibilen bɛ o relation dayɛlɛ min kɛlen bɛ Russie ye nin gangaridan ninnu kɔni kɛra ko kunnafoni dira k'a fɔ Russie ye accord min signé ni Omar el-Béchir ye 2017 walasa k'a ka base sigi mer rouge la ko Russie bɛ fɛ ko ka o accord in de waleya a ye Omar el-Béchir minɛ kun mɛn k'a gɛn ka bɔ yen ka taa juger CPI la kun de ye nin ko Russie bɛ fɛ k'o baara min kɛ kangari kɔni dalen bɛ Iran ye Soudan ye ko Soudan kana don da fɛ cogoya si la an ye kibaruya sɔrɔ ko accord in Soudan masa minnu bɛ yen k'u ye sɔnna a waleyali ma Russie bɛ labɛn ni wulikajɔ la k'a fɔ u bɛna ka na u ka base sigi tile 2 in na Soudankaw fɛ yen o kɔni baaraw bɛ sen n'o bɔra yen Arabie Saoudite fana ko k'u tɛ Amérique ka ko la bilen k'u bɛna Russie dɛmɛ ɲarɔ an y'a je yan OPEP n'o ye organisation des pays exportateurs du pétrole olu ko k'u bɛ dɔ b'u ka pétrole bɔta la o kun ye européens ka sɛgɛn Russie ka fanga sɔrɔ u nana fu dajɛ yɛrɛ la l'Arabie Saoudite ale min bɛ ɲɛfɛ o jɛkulu ɲɛfɛ le prince Ben Suleiman k'a fɔ ko Arabie Saoudite bɛna Russie yɛrɛ dɛmɛ l'Arabie Saoudite rejoint la Russie et lâche les États-Unis. La Russie voit sa position confortée par les monarchies arabes du Golfe. Le président des Émirats arabes unis, Mohamed Ben Zayed, a été reçu hier à Saint-Pétersbourg. Bonsoir Slimane. Bonsoir. Les Émirats arabes unis et surtout l'Arabie saoudite lâchent-ils leur allié traditionnel américain pour la Russie? En fait, ils agissent comme les États-Unis, c'est-à-dire d'abord pour leurs intérêts ou ce qu'ils considèrent comme leurs intérêts supérieurs. Néanmoins, les États-Unis, particulièrement Joe Biden, ont perçu l'attitude des Saoudiens, à savoir ne refuser d'augmenter la production de pétrole pour faire baisser les prix du pétrole et donc abaisser les bénéfices de la Russie, car on l'oublie trop souvent.